Nin tun bɛ masɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 20 dafara ni miniti 30 kiɲakaw fɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan ni a tuma selen bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye kelen CNT maaw ye u ka avril kalo session ordinaire kɛnɛ sigi sen kan ka bɛn ni tɛnɛndon avril kalo tile 13 ye CCB la Bamakɔ kɔnɔna la o de y'aw ka bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Ka foli kurakura ka a ɲɛsin aw ma i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kunnafoniw na cogo min na CNT maaw ye u ka avril kalo session ordinaire kɛnɛ sigi sen kan ka bɛn ni tɛnɛndon avril kalo tile 13 ye CCB la Bamakɔ kɔnɔna la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ CNT maa ɲɛma général de corps d'armée Maliki Jaw de bolo. Ministre ɲɛma fana tun bɛ a kɛnɛ kan ka fara Lala Kuyate ani Abdoulaye Sogodogo kan. Furancɛrɔ fanga wasablon CNT maaw u ka nin sigiba ye ni o ye session ordinaire du mois d'avril ye a baaraw bi dayɛlɛ ni sariyakisɛ 32 olu de jateminɛli ye minnu cɛla sariyakisɛ 24 o ye kura ye olu la n'o dɔw bɛ tali kɛ ka se ka yɛlɛma don an ka ba polisilakaw olu ka ɲɛmɔgɔyaso ni o ye direction générale de la police nationale ye o bayɛlɛmaliw fo ka taa se protection civile mɔgɔw ta ma tile 90 bɔ ɲɔgɔnko kɔnɔna na an ka furancɛrɔ fanga wasablon wasadenw u bɛna jateminɛli kɛ ni sariyakisɛ ninnu de kan minnu bɛ kɛ lafiya ye ani fiɲɛbɔda ye malidenw yɛrɛ bolo. A ye foli kɛ ka se bɛɛ ma jama fɛn fɛn n'a ye wele bila o ma o kana bi a ye u fo ka surtout an ka diplomatiw an jɛɲɔgɔn jamana minnu bɛ yen n'anu jɛlen don tiɲɛ yɛrɛ kan u kɔnɔ jɛlen don an ye donc a ko k'a bɛ foli belebeleba k'olu ye kosɛbɛ donc a y'a fɔ fana an bɔra baara farala fiɲɛ mun kɔnɔna la activité caman kɛra o kɛra ka mɔgɔw bisimila ye an ka sifinnaka wo la jeunesse mɔgɔw parce que olu de bɛ anw nɔrɔbila ye sini donc u nana ka n'a lajɛ an bɛ baara kɛ cogo min na pour que ka dɔ dɔn jamana ko la a kumar'o kan ka kuma sugu jeni fana kɛra ka sɔrɔ an bɛ farala fiɲɛ la donc a kumar'o fana kan ka an ka compassion yir'u la komi ale yɛrɛ ye boloma fara baden an taara ka taa yir'u la mais halisa k'a yira k'a fɔ an ŋaniya b'u yɔrɔ ka tila k'a fɔ gouvernement ka jateminɛ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ parce que nin sugu kelen tɛ sugu caman bɛ ka jeni ni mun b'a kow kɔnɔna la u ka dɔn donc a ye an ka mɔgɔw taara diplomatie parlementaire fana u taara jamana camanw na ka taa yen nɔ donc a datur'olu la an taara jamana minnu kan an ka mɔgɔ dɔw nomera o groupement dɔw kɔnɔna la ni an ka santé commission président b'u la Bakari Sidiki fɔ ma a datur'u fana la k'o fɔ donc a kumara an ka finitigilakaw fana kan parce que olu bɛ sɛgɛn min na an ye su ni tile donc k'a fɔ ko an hakili b'u la an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini a ye da maga k'a fɔ sariya kura minnu fana dira an ma protection civile ka direction générale b'u kɔnɔna la fonctionnaire olu ka statut général b'u kɔnɔna la parce que bɛɛ b'a dɔn an ka fonction publique fɛnw a bɛɛ ma dalaya kɛɲɛ donc o fana b'o kɔnɔna la donc projet kura caman bɛ yen nɔ minnu b'o kɔnɔna la yen nɔ collectivité ta b'u la k'a fɔ ko an bɛna o baaraw kɛ baara caman de don baara minnu fanga ka bon kosɛbɛ donc a kumara presse fana kan parce que a y'a fɔ ko kabali daminɛra an ɲɛna dɔw ko Bamako minɛra Bamako bɛ bin minnu bɛ ka terroriste kɔkɔrɔma don olu n'u ka parrainw k'a fɔ ko tiɲɛna média jɔyɔrɔ bonyana la kosɛbɛ média mɔgɔw fana ye baara kɛ k'u ka jamana défend média ma bɔ média la o la donc k'a b'o foli fana kɛ média mɔgɔw ye donc ka mɔgɔw fana invité an ka jamana kanu kan k'an ka jamana fɛ mɔgɔ minnu t'u ka jamana fɛ n'u b'u ka jamana buruja a y'a fɔ olu fana ɲɛna olu ka bɔ o kɔnɔna la mɔgɔ minnu b'an ka taji escorte kɛ ka na n'o y'an ka finitigilakaw ye n'u bɛ to a la kuma dɔ la donc an b'olu fo ani chauffeur minnu sɔnna saya ma u ka jamana bɛ se ka lafiya cogo min na ani an ka opérateur économique parce que bɛɛ b'a dɔn olu menacera yɛrɛ dɔw taara u tɔgɔ ma k'u menacer terroriste ninnu fɛ mais u bɛɛ la u sɔnna u b'u ka sacrifice kɛ u ka camion bɛ jeni u ka chauffeur bɛ jeni u bolofɛnw bɛ tiɲɛ mais u bɛna jamana dɛmɛ donc a kumar'o fana kan o ye faso kanu ye.
ali bi furancɛrɔ fanga wasabulon ma ɲɛma a ka kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko waati min na a ka wasabulon maaw tun bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la u m'u bolo fila da u sen kan k'u sigi barika da kan baarabaw caman de kɛra u fɛ n'o dɔw bɛ tali kɛ ka se ka sifinnakaw ka kuluw bisimila u n'u ka se ka masala kɛ yaasa u bɛ se ka bilasirali ɲumanw d'u ma fo ka taa se u ka taamaw ma ka taa diɲɛ jamana wɛrɛw la yaasa ka t'u sen don o sigibaw la minnu bɛ kɛ nafasɔrɔ sira ye Mali jamana ma ali bi furancɛrɔ fanga wasabulon CNT ma ɲɛma a ka kumaw kɔnɔna na a datura fana Mali yɛrɛ a gɛlɛyaw la ni waati laban ninnu na n'o bɛ tali kɛ sira camanw fɛ a y'a ɲini gouvernement maaw fɛ n'olu yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na k'u ka wulikajɔw sabati u ka dɔ fara cɛsiriw kan hali bi min b'a to fɛɛrɛ jɔnjɔn olu bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya ninnu na yaasa malidenw u ka muɲu an'u ka sabali dɔ ka se ka fara u kan hali bi an pɛrɛlen don ka baara ninnu kɔnɔna la parce que an digina kɔrɔ ye komi ni ye mɔgɔw ɲininka baaraw an tɛ fɛn na yan nɔ bon i dun transition réforme ba fɛn bɛ ka kɛ i b'a sɔrɔ anw de y'a baara kɛ k'a voter tuma dɔ la an b'a daminɛ depuis sɔgɔma fo 22 heures bon don dɔw la an bɛ écoute kɛ an bɛ bɛɛ de ɲininka hakilinata la mɔgɔw hakilinata ye mun ye n'olu sɔnna n'u jɛra n'u ye donc an bɛ baara kɛ o kɔnɔna de la donc anw pɛrɛnnen don an degelen don a la an bɛ faso baara de don ne kɔni bɛ kuma mun kan dɔrɔn o ye faso kanu de ye quoi mɔgɔ i ka k'i ka jamana fɛ an bɛɛ Iran ni États-Unis tɛ u ni puissance de bɛ ɲɔgɔn na mais a tɛ k'a nɔgɔya a kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'u bɛ s'u la mais faso kanu de don parce que jamanadenw y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana de ka d'u ye n'i ka jamana ka di ye a bɛ se k'i bɔ fɛn caman kɔnɔna la jamana wɛrɛ t'an bolo ni jamana kelen tɛ nationalité wɛrɛ t'an bolo fɛn bɛ hun fɛn tɛ hun n'i ye faama ye n'i ye fantan ye o b'a sɔrɔ i ka jamana de basigilen don. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɛnɛ dayɛlɛn baara in ye n'o ye avril kalo session dayɛlɛli ye a baaraw seriyalen kun don maaba caman fɛ o dɔw bɛ tali kɛ jamana wɛrɛ lasigiden minnu bɛ Mali jamana kɔnɔna la olu ka taa fara an ka fanga bonda ɲɛmaaw kan fo ka taa se gouvernement maaw ani furancɛrɔ fanga wasabulon wasadenw yɛrɛ caman. Madame Keita Oulematu Sidibé n'a bɛ wele la reine des tortues a taara Mali silamɛw ka jɛkuluba conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Aidara fɛ Bangoni Janginɛbugu la a tagali kun ye walasa ka sensibilisation kɛ tortue kun kan n'o ye korokaraw ye a y'a yira fana k'a fɔ ko don kɛrɛnkɛrɛnnen mun bɛ tortue tɔgɔ la diɲɛ fantan ani 4 tɔgɔ la k'o bɛna ɲɛnamaya Mali kɔnɔ ka bɛn ni mai kalo tile 23 ye palais la culture Amadou Hampâté-Bâ la Bamakɔ o kɔnɔna la a labanna ka korokara n'o ye tortue ye k'o dɔ di an karamɔgɔ ma an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Bon an nana parce que an yɛrɛ y'an yɛrɛ sɔrɔ korokara ko in na an tilala k'a ye k'a fɔ ko bunadamaden diɲɛ fɛn o fɛn n'i y'a minɛ bolodenni na a bɛ kɛ fɛn fitinin ye bolo mais n'i y'a minɛ bolo fa la a bɛ bonya donc an y'a ye k'a fɔ korokara ye bɛɛ ka ko de ye maa fɛn fɛn bɛ fiɲɛ minɛ k'a bila ɲɛnamaya kɔnɔ i ka ko de ye korokara ko ye donc mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la an bɛ ɲɛsin an ka karamɔgɔbaw ma ka d'a kan an bɔra kalama k'a fɔ ko korokara b'u yɛrɛw fana bolo n'a b'o cogo la denmisɛnnin min hakili bɛ baara kɛ i kan ka wuli ka se olu ma ka d'a kan olu tɛna se k'a mara ten gansan donc o hukumu kɔnɔna na an nana ka tila ka duwawu ɲini kɛ karamɔgɔ fɛ a k'an sama ni duwawu ye ka d'a kan korokara in ye fɛn ye a ma faamuya hali sisan parce que maa caman bɛ kuma dɔw fɔ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko faamuyali ma kɛ donc o kuma ninnu olu tɛna ne décourager ne ka lutte de halisa ka population malienne y compris le monde entier ka bɛɛ lajɛlen sensibiliser cogoya min bɛɛ bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko korokara ye fɛnba ye ko n'a bɛ dugu kɔnɔ a ka ɲi n'a bɛ jamana kɔnɔ a ka ɲi korokara bɛ na ni bɛɛ ye a bɛ na ni lakana ye a bɛ na ni basigi ye a bɛ na ni fɛn caman ye hali an ka fiɲɛ minɛ ka bila taa sira fɛ ni an b'a fɔ ko sinsan bana ni nakili fereke bana korokara jɔyɔrɔba b'o la ka d'a kan korokara bɛ an ka gaz toxique ninnu de sama ni ka sɔrɔ ka l'air pur filtrer o de b'a to an bɛ fiɲɛ ɲuman sɔrɔ donc an ka cɛsiri ye korokara ninnu fagali bɛ se ka dabila cogo min na walasa an bɛɛ bɛ se ka an ka ɲɛnamaya kɛ lafiya kɔnɔna na. Journée mondiale de la tortue ye journée ye an bɛ se k'a fɔ a dabɔlen don korokara ninnu ɲɛnamayali lasagoli ka o de da mɔgɔw tulo kan parce que korokara ninnu bɛ ka commencer ka tunu ka d'a kan u mara yɔrɔ u daga yɔrɔ mɔgɔw bɛ ka taga u minɛ ye donc ni o kɛra i b'a sɔrɔ u ka lakana bɛ
sabatili fanga be dɔgɔya donc na an y'an cɛsiri sisan ka o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna hali ni y'a sɔrɔ minnu b'a san ka na n'a ye sokɔnɔna na u k'a bila cogo ɲuman na k'a mara cogo ɲuman na yaasa a kana se ka tunu voilà donc journée in créera depuis l'an 2000 ɲina bɛna kɛ a san 26 de ye États-Unis donc Mali kɔni y'i sen don a la a siɲɛ fɔlɔ kɛra salon donc an bɛna deuxième édition de fana kɛ le 23 mai 2026 Palais de la Culture Amadou Hampâté Bâ la a bɛ daminɛ 9h conférence débat bɛ kɛ exposition bɛ kɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko fɛn in kalan fana kɔnɔna ko dɔ de don. Kalanyɔrɔ mun bɛ Torokɔrɔbugukaw fɛ ni a bɛ wele école éducative islamique u ye u ka anniversaire ta ko 14nan kɛnɛ sigi sen kan ka bɛn ni kardon avril kalo tile 12 ye Torokɔrɔbugukaw fɛ a sen fɛ maa welelenw ka fara ekɔlidenw ni ekɔliden somɔgɔw kan olu caman tun bɛ a kɛnɛ kan an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. École éducative islamique de Torokɔrɔbugu a ye san 14 sɔrɔ ɲɛnamaya la min masirila a fɛ baara kɛcogo ɲuman sira ɲuman donnen ye kalandenw kɔrɔ ani dɔnni nafama caman talen ye ka di o ma min bɛ se o nafa walasa ka se ka o san 14 sɔrɔ o nisɔndiya ani o damu da a kalanso ɲɛmaaw ye nin kɛnɛba in sigi min nisɔndiya ani farifoni bonyana kosɛbɛ kalandenw yera kɛnɛ kan walasa ka jama kɛ seereya ye ka sanga ni dɔnni min yirala o la o caman jirali ye madama ale kɔrɔnɛsanuma kalancogo ɲuman o fana yirala jamana minnu bɛɛ lajɛlen bɛ a yira k'a fɔ kalan min bɛ kɛ o kun kalan ɲuman don. A laɲini fanba ye mun ye o ye de centre in ka kɛ sababu ye pour que denmisɛnninw vraiment k'u kalan k'u lamɔ walasa u bɛ se k'u ka hadamadenya sabati silamɛya cadre kɔnɔna la k'a fɔ denfaw ye u kana ni denmisɛnninw ye centre la n'u ma nafa sɔrɔ a la u tɛna kɔlɔlɔ sɔrɔ a la. Voilà, donc an ka bɛɛ ka jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan walasa centre in bɛ se ka sankɔrɔta san o san an ka ɲa ndalajɛ walasa ka a yira ɲɔgɔn na k'a fɔ ko k'an ye nin kɛ an ye nin kɛ a kɛra kunnawolo ye. A foli ta k'a ɲɛsin mɔgɔ ni sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka se kɛnɛ in kan yan nɔ walasa ka na an ka ko in diya an bolo donc ne ka kɔrɔfɔ laban bɛ kɛ o ye. Maa minnu ye kɔrɔfɔw valevale o ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen ye kalanso in tigi a ka cɛsiri a ka jija a n'a ka timinanja yira o ka fɔ la a ka wulikajɔw kalandenw kalanni na diinɛko bunakun kan ani jamana kanu baaraw la nafaba de bɛ a la sifinnakaw dusukun lamini ye jamana yiriwali ye o baaraw la o labanna k'a ɲini ni hakilila ɲɔgɔnw ka nɔfɛ tugun kalanko bunakun kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana siniɲɛsigi o fanba dɔ ye kalan ɲuman baaraw ye. Ne bɛ se ka nisɔndiya fɔ ani wasa parce que anw minnu b'a la organisateur an ye wele bila mɔgɔw ma alhamdulilayi rabbil alamina mɔgɔw nana ka kɛnɛ fa o ye wele jaabi ne bɛ se ka fɔ vraiment alors nisɔndiya de don kɛnɛ in na bon kɛnɛ in nafa yɛrɛ ka bon k'a ye k'a fɔ an bɛ ka kuma silamɛya kan an bɛ ka kuma denmisɛnw ka alors lamɔ ani ka jogo d'u kan surtout min tiɲɛnen don bi ka se u ma donc an bɛ ka baro ka mɔgɔw nana u bɛ k'an lamɛn an b'a bisike n'u bɔra yan u bɛ taa nin appliquer so donc vraiment nisɔndiya de don k'a yira bɛɛ de la école éducation islamique ani Mangorotu sigida mɔgɔw ka laɲini ye alors yan sigida bɛ ka yiriwa ani denmisɛnw yɛrɛ ka don bolo ɲuman kɛ pour que u ka se ka kɛ sini makɔrɔba ɲuman ye donc o de donc an b'a ɲini denmansaw fɛ u k'u denw bila ka na pour que u ka se ka kalan u ka kɛ sini makɔrɔba ɲuman ye ani ka alors sigida yiriwa n'o ye espace vert ye donc an ka se ka jɛ ka baara dɔn. Kɛnɛ in baaraw min donna ni ale kuranɛ sanuma kalanni ye min nɔfɛ tugura ni baarabaw caman ye madama seko ni dɔnko kan ani lamɔ cogoyaw a kuncɛla ni nisɔndiyaliw baaraw caman ye ka se attestation dɔw ma minnu taara ka di kalandenw ma minnu ni a ka kan min baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra nisɔndiya ani farifoni kɔnɔna na. Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru o ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Cherif Ousmane Madani Aidara denkɛ a Seyid Cherif Ahmed Tidjani Aidara bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a kun de walasa ka se ka alisilamɛya diinɛ sankɔrɔta o hukumu kɔnɔna la ka bɛn ni avril kalo tile 13 ye a wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya bayalakaw fɛ yen nɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛnɛ kan alisilamɛw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye an ka ɲɛmada Kafunɛ Batili ka sɔrɔlenw na.
Alsilamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ an karamɔgɔ Ased Sherif Ahmed Tijani Haidara a bɛ taamala Côte d'Ivoire jamana bagukolo kan an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi. A sen barikaman jɔlen kɔfɛ dugu camanw na ka dali masa ka silamɛya diinɛ ɲɛfɔ, karamɔgɔ Haidara ka golokansigi n'a taamaɲɔgɔnw u y'u kunda Bayakala kan. O bɛ Fédération du Poro fɛ. Kumana min na taamadenw bi don Bayakala dugu kɔnɔ u kunbɛnna k'u bisimila bonya ni karama ani nisɔndiya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Kunbɛli kɛnɛ sigira Sherifukɛ n'a taamaɲɔgɔnw tɔgɔ la k'u dangana ko nali diyara u ye a bɛnna u ma. O don kelen surafanatɔw dunnen kɔfɛ Alsilamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ den Ased Sherif Ahmed Tijani Haidara a ye wajuli laseli kɛ silamɛ jama ye. O kɛnɛ barikama in kan Ansaru ni kanuɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen de bɔra ka caya wasa ka na wajulu ɲɛnamaya an karamɔgɔ denkɛ dafɛ. Seereyalikan caman falen falenna maaw da kɛnɛ kɔnɔna na karamɔgɔ Haidara n'a ka denbaya kan. U ka tila k'u ka nisɔndiyaw jira tuguni baya karamɔgɔ denkɛ nali la u bara. Suleiman Sangare Bayakala président ka min fɔ an bɛ fɔlɔ ka Ala fo fɔlɔ ka Ala barikala ka wale ɲuman dɔn ka sɔli danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan k'an karamɔgɔ fo n'o ye Ased Sherif Usman Marali Haidara ye ka tila ka an karamɔgɔ yɛrɛ fo min b'an fɛ yan bi Ased Ahmed Tijani Haidara n'an bɔra yen nisɔndiya min b'an na su in na ka daminɛ depuis le 11 nisɔndiya b'an na an ka mara kɔnɔ n'o ye Fédération de Bere do fo ka se le 13 ma n'o ye bi nisɔndiya b'an na a ka bon an nisɔndiyalen an sɛwalen no ka daminɛ komi na u bɛ ne de fɛ yan su in na ka daminɛ sɔgɔma ka se l'heure ma vraiment n'i bɔra ka ɲɛsin yɔrɔ yɔrɔ ma ka sɔrɔ Asedi yɛrɛ ma se yan fɔlɔ nisɔndiyaba le bɛ mɔgɔw la sira kan fɔlɔ ka sɔrɔ hali a ma se yan an yɛrɛ selen dugu kɔnɔ yan n'o ye wula in na ye vraiment an sɛwalen no an yɛrɛ ɲɛ bɛ dugu cogo la ka daminɛ wula fɛ ka se sisan ma dugu bɛɛ lajɛlen wulila ka fara an kan nin ko in na inshallah ka daminɛ depuis a fɔra ko a bɛna an fɛ yan don min na ka daminɛ o don fo ka se an bɛ l'heure min na bi dugu bɛɛ wuli ka jɔ mara bɛɛ Bayakala bɛɛ n'a mara bɛɛ u bɛɛ wulila ka jɔ k'an dɛmɛ nin baara in na billah an bɛ segin dɔɔnin an bɛ fédération fo an b'o min kɔnɔ ka tila ka section min b'a kɔnɔ n'o ye section 9 fédération bere kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikala su in na sabula olu de y'an magɛn k'an ka koba kɛ koba ye n'a jan bɛ jamana ten o kɔfɛ nisɔndiya min yɛrɛ bɛ na wajuli kɛnɛ ka yan su in na vraiment an bɛ min fɔ jama yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye sɔsɔ 4 de bɛ Bayakala fɛ olu bɛ baara kɛ ni Bayakala section ye vraiment an bɛ sɔsɔ 4 fo fɔlɔ n'i y'a mɛn jɔnni kunna di a fɔ sababu ɲuman n'i y'a ye i bɛ se dɔn na i sen fila bɛ dugu ma section di baara kɛ ni foyi ye fo a ka sɔsɔ an b'olu fo fɔlɔ dakurunya kelen k'o wale ɲuman dɔn section 9 ni folen kɔfɛ a dɔ président yɛrɛ bɛ kɛrɛfɛ yan n'o ye Kpɛsokaw ka bama ye donc ale de jɔ mɛ kɛrɛfɛ ten donc vraiment an b'o fo ni an magɛli ye bi nisɔndiya min b'an na wajuli kɛnɛ kan vraiment ka tila ka dugu mɔgɔw fo k'o barikala ka daminɛ dugutigi ka se alimami ma vraiment an b'o fo vraiment nisɔndiya min b'an na ani weledakan min bɛ an fɛ ka si dugu yɛrɛ ma vraiment a kana danni ma quoi u k'an dɛmɛ hali waati nata gɛrɛw san wɛrɛ an ka se ka nin kɛ an ka laada ye dakurunya dabadɔ n b'o kuma jaabi baya filɛ nin ye a ti foyi bɔ i ka maaya la fo ka dɔ fara i ka maaya ɲuman kan fɔlɔ donc i t'o dɔn fewu fo i ka baya kɛ fɔlɔ i kɛlen ka baya kɛ a bɛ ko dama se i ma a bɛ lanaya sabati a bɛ i yɛrɛ kunnaja a bɛ i yɛrɛ sewa n'i ka mɔgɔya ye fɔlɔ o kɔfɛ an bi Bayakala ya su in na n'Ala sɔnna ma m'a fɔ su tɛmɛlen na baya ma kɛ mais anw bɛna su saba in bɛ bati n'Ala sɔnna jɛna n'a ye bon o batilen kɔnɔna la min ye baya kɛ an b'a ɲini u fɛ u ka fara an kan ka gɛrɛ an na ka encourager ka tila ka baara in ɲɛɲini an fɛ n'Ala sɔnna ma an ka jɛ ka baara kɛ o ka d'an ye an b'o ɲini bayakɛlaw fɛ n'Ala sɔnna ma o yɛrɛ ɲɛ bɛ bayakɛlaw na minnu bɛ dugu kɔnɔ yan ani minnu bɛ dugu kɔfɛ vraiment an sɛwale ni u ye hali an minnu ye baya kɛ kuma tɛ minnu ma baya kɛ ma u b'a k'an ka baara ye donc minnu bɛna baya kɛ suna an b'a ɲini fo u ka fara an kan an se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ inshallah. Alsilamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ an karamɔgɔ Ased Sherif Ahmed Tijani Haidara a yɛrɛ nisɔndiyara ka Sherifu kanuɲɔgɔnw ani Ansaru tɔndenw ye ka na koori bonya ni karama nisɔndiya ani farifoni kɔnɔna na Ansaru fora u ka layidu dafa la dunani jatigiya min ni a laada tilenna u fɛ Sherifukɛ ma dan sɔrɔ o la. O foliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bani den ka sɔrɔ ka don wajulu laseli kɔnɔna na k'i nɛn don dali masa kumakan sanumanw na k'a walawala alisilamɛya don kan baya layidu yɔrɔ minɛna ka dugawu caman da u kan sigi ka sɔrɔ ka wuli u kan.
An bɛ to bayalakaw fɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique Maɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Chérif Ousmane Madani Aidara denkɛ a Seyid Chérif Ahmed Tidjani Aidara ye a ka nisɔndiya yira bayalakaw la ka kɛɲɛ n'u ka kunbɛnliko ɲuman ye an ka ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulillah bishuina an badenw fa y'a bayakala kɔnɔ ka bɛn le 13 avril 2026 an b'o de la Côte d'Ivoire ka taama ɲininen n'o ye a ɲɛmɔgɔw ye ka se Seyid Chérif Ousmane Madani Aidara ma a k'a den dɔ di ka na bɔ balimaw la sinjiw la silamɛ ɲɔgɔnw na ani an adamaden ɲɔgɔn an b'o de sara kan o kɔrɔ nin taama in a bɛ yen bɛɛ tɔgɔ la hali ni mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw de y'a laɲini nka anw ka wuli kun o ye bɛɛ jɛ ye an bɛ o hukumu de kɔnɔ k'an ka dugu maabaw fo minnu ɲɛ an bonya nin kɛnɛ in kan an kunbɛnna dugutigi fɛ an kunbɛnna imamuw fɛ an kunbɛnna an baw fɛ ka na se su in na fɛnɛ ma o ni an bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ in kan an bɛ an ka kɛnɛ an b'a parrain fo an bɛ a marraine fo u ka dakurunya filaw sera an ma u sara bɛ Ala bolo o kɔfɛ an ka communauté chrétienne an b'o fo ko u bɛ an fɛ kɛnɛ in kan yan n'o y'an ka chrétienw ye alhamdulillah ne de ye adamadenya ye ne de ye maaya ye ka balo ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ la kuma dɔ la hali ni yetaw tɛ kelen ye hali diinɛ la nka min laɲininen don o de ye nin ye o la e min ye diinɛtigi ye i b'i ka diinɛ ka bonya n'a ka karama yira ni i yɛrɛ kun ye n'i jogo ye ani i ka mɔgɔw baara cogoya ye alhamdulillah an kun bɛnna an ka imam ba fɛ ni kan min ye wulada in na bɛɛ y'a mɛn a bi silamɛya ka kelenya kira ye min fɔ silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ kan a b'o ko fɔ munna a y'a ka nisɔndiya yira ni anw ka seli ye u ka dugu kɔnɔ e fɛnba ye an b'a ye karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ wɛrɛ ka don an fɛ yen mɔgɔw ka bonya ɲɛsinw ma kuma caman i bɛ taa sɔrɔ o man di a karamɔgɔ tɔw ye nka karamɔgɔ min ka na a ka nisɔndiya yira ni anw seli ye an b'a fo a sara bɛ Ala bolo an y'a fɔ n'a ye bonya min ɲɛsin an ma a b'ale yɛrɛ de ka maabaya fɔ an ye nka an b'a dɔn a bɛɛ kɛra Ala kama a sara bɛ Ala bolo k'an ka dugu ɲɛmɔgɔw fo alhamdulillah k'an nisɔndiyara ni an seli ye yan tɔnɔ min taara k'an sɛgɛrɛ wa u k'a dɔn o ɲɔgɔn de bɛ an yɛrɛ bolo ka ɲɛsin bɛɛ ma foyi tɛ nin de bɔ ne de ka bɔ a bɛɛ ye jɛ minnu bɛ kɛ setigi Ala kama fara ɲɔgɔn kan min kun ye Ala ye ne de ka bɔ a bɛɛ ye Ala k'an ta ninnu laban alijinɛ kɔnɔ. An ka Samayira Sanogo lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Nin baara ninnu bɛ don tile fila taama minɛ de kɔnɔ tumana min na Espagne jamana a b'a la ka ɲini ka damakɛɲɛ minɛ k'o yanga
ani diɲɛ jamanabaw ni ɲɔgɔn cɛ madama o ko minnu ma ko grande puissance ka sanga ni sira dɔ fɛnsɛnnen ye min nɔfɛ tama bɛ se kɛ sababu ka daɲuman don Iran jamana kunkanko kuma na. Pedro Sanchez a na ni taama in kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka se ka sigi ka fɔ kɛ ni sini jamana o gouvernement kotigi gale ye ka fara sini jamana wasabulo o ma ɲɛma fana kan ni ka sɔrɔ ka segiso minɛ boloda ka bɛn ni arabadon ye. Olu bɛɛ lajɛlen min b'a yira k'a fɔ kun bɛ a ka taama in na dɛrɛ a bɛ ye a tako 4 minɛ kɔnɔ ni taama ɲɔgɔn ka kɛ a fɛ ka ɲɛsin sini jamana mɔ depuis san 2023 waati. Olu min ye kɛwale ye ni a ɲɔgɔn man ca nazarala jamana o ma ɲɛma o kunkan. Espagne jamana ni kalo laban ninnu kɔnɔna na a kɛmɛ ka yɛrɛmahɔrɔya o da dejira diɲɛ iman na maa bɛ se ka fɔ fɔ ka se ngara dalen ye a fɛ lamɛrikɛ jamana ɲɛ ka sanga ni o ni Iran jamana fɔɲɔgɔnkɔ kɛlɛw ye. O min kɛra kɛwale ye ni a ma tɛmɛ maa ɲɛnɛmɔ lamɛrikɛ jamana kɔnɔ ani Bruxelles kaw fɛ yen. Ntɛnɛndon tɛmɛnen sanfɛ kalansoba dɔ kɔnɔ Sanchez ye a kun ye a ɲini sini jamana fɛ a ka jɔyɔrɔba ta diɲɛ kuru kara o kunkanko kuma na ka sanga ni a ka baarakɛ ɲɔgɔnya ye ni nazarala jamana kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ wele Union Européenne ye janko bɛn ni basigi o ka se ka yakubaya ni ka sabati diɲɛ kɔnɔna na. Maa hakili juru cɛnnen dɔw diɲɛ bona kun kan dɔw kɛmɛ ka sɔmu sɔrɔ ka yira k'a fɔ nin taama min filɛ ka kɛ Pedro Sanchez fɛ ka ɲɛsin sini jamana mɔ ko a dɔw la a bɛ ye ŋaniya yira ye Espagne jamana yɔrɔ walasa ka se ka baarakɛ ɲɔgɔnya cari ani sini jamana cɛ madama sɔrɔ bosolo bona kun kan. O min bɛ kɛ sababu ka sanni feere subahana mansiw taa ni segi baaraw ka falen ani yɛlɛma yɛlɛma k'o nati o ni sini jamana ni ɲɔgɔn cɛ. A yɛrɛ jataraw fɛ kalandenw b'a la ka boli k'o yɛrɛ ɲini dɔw b'a la ka bɔ fenɛtiriw fɛ dɔw yɛrɛ bɔtɔ don da fɛ nka bɛɛ lajɛlen o ni kalama b'a la ka bɔ kumana min na polisilaka dɔw fana u b'a la ka kɔnɔ lakana baw a yɛrɛ k'a fɔ nɛgɛ ɲɛ 9 sanga 30 waati de maramafɛntigi dɔ sogofa marifa dɔ de tun bɛ a bolo ni a y'i jɔ ni k'a ta kɛ nɛgɛ la a ma bɔ maa la marifa talen a fɛ ni k'a dasi kalandenw mɔ a labanna ka nɛgɛ kɔri kalandenw ja b'a la ba la o ko ma ko campus maa 16 bɔ ɲɔgɔnko olu sɛbɛ kɔrɔ jogon na minnu cɛla kalanden 10 bɛ a la kalankaramɔgɔ ye 4 ye baarakɛla dɔ yɔrɔkɔfɔlen na o kelen bɛ a la ani polisilaka kelen marifatigi labanna k'a yɛrɛ ninkɛnɛ karaba baw a y'a ye k'a fɔ min kɛtɔ fɛ fɛ kokolo don kisi cogo tɛ ale la baw lakana tigilamɔgɔw kun kɛmɛ ka daw bɛɛ lajɛlen suwa ka sanga ni kunnafoniyaw ye lakana tigilamɔgɔw ka sɔrɔ ka larawuli boloda ni ka ekɔlidenw bɛɛ lajɛlen salo madama minnu sɛbɛ kɔrɔ jogon na ka ɲɛsin ni olu ye kɛnɛyaso la min ka surun o la madama minnu sɛbɛ kɔrɔ jogon na senfala ni olu ye ka taa ni u ye kɛnɛyaso la furakɛli kunfɔlɔw bɛ se ka ta ka ɲɛsin o ma cogo min walasa k'o ni kisi kɔnɔ marabolo ɲɛma ale ka laban ka a sɛbɛntiya k'a fɔ ɲininiw bɛ sen na walasa ka se ka dɔn k'a fɔ maa min kɛra ko in kɛbaa ye jɔn y'a bila a la a yɛrɛ ye jɔn ye laɲini jumɛn kuma la ka kɛ a fɛ ani jɔn bɛ diɲɛ la walasa olu ka se ka perepere latigɛ a kɛwale kɔni a kɛmɛ ka maaw kamanagan bi Turki jamana kɔnɔna na baw ni kɛwale ninnu ɲɔgɔnnaw ka ta ka ɲɛsin kalansow mɔ Turki jamana kɔnɔ a dɔw la a bɛ lakanabaliya o de ɲɔ ɲali yira kalansow kɔnɔ Turki jamana kɔnɔ. Benin jamana kɔnɔna na masakɛ kalafiliw kun cɛla hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa hakili juru caman kun ye a ye k'a fɔ nin ko in kuma tɛ caya baw Oromiyala Uwadanyi a wulila ka jɔ ni saraba ye danaya taara ka da a kan Benin jamana denw fɛ 100 94 ngɔri 5 olu de ye danaya ta ka da a kan ka sanga ni kalafiliw jaabiw kunfɔlɔw bɔlen ye minnu kɛra ntɛnɛn su ka dugujɛ tarata la kalafili kolabɛnni kulu o ma ɲɛmaaw fɛ commission électorale nationale indépendante ka sanga ni kalafili baaraw kunfɔlɔw farafaralen ɲɔgɔn kan sɔrɔ bosoli minisiri kun don wa fanga tigilamɔgɔw olu ka cɛbɔ fana kun don kalafili sɛbaya tali min filɛ ka kɛ a fɛ ale nabila Patrice Talon nɔ na o min ale ka fanga tumaw dafara ka sanga ni Benin jamana ferekese olu sariyaw labatoli ye min bɛ a yira k'a fɔ siɲɛ fila kɛlen kɔfɛ e bɛ bɔ yen maa wɛrɛ bɛ na 2 mandats a yira k'a fɔ Benin ka denw caman de kun kɛmɛ ka danaya ta ka da a kan o de kun kɛmɛ sababu maa caman ye a ye k'a fɔ sɛkasi don o don k'a sɔrɔ ale kalafiliw ma kɛ Oromiyala Uwadanyi a na mi jɔ cɛw e ko a kun fɔ an bɛ cogo min na a sina
o ɲɛfɛ Paul Akupe o min 100 duuru nkɔri 95 bɔɲɔgɔnko olu ye o fɛlɛ yira la kabi ntɛnɛndon wuladayanfanw fɛ ka sɔrɔ hali kalafili jaabu kunfɔlɔw ma bɔ fanga sinamatɔn in Benin jamana kɔnɔ Paul Akupe a ye ko kɛ min jɔra diɲɛma hakili fɛ baw a ye jɔnkala fɔ k'a yira k'a fɔ dasumusumunu kunfɔlɔw y'a yira k'a fɔ Oromiyala Wadanyi jama fanba bɛ de fɛ wa a bɛ n'a fɔ ale de kɛmɛ ka sebaya ta kalafili la a ma fanga sinaya lagɛ o nɔngɔni fɛ a ko n sɔnna ni jamana kɔnɔdenw ka hakilina ye wa n sɔnna kalafiliw jaabiw mɔ n'a fɔ a b'a la k'a yira cogo min na o de kɛra kɛwali ye min jɔra diɲɛma hakili fɛ k'a yira k'a fɔ Benin jamana kɔnɔ maa bɛ se k'a fɔ o kɛmɛ misaliya ye. Nigeria jamana kɔnɔna na o ka minisiri kɔrɔ min ka baaraw kun bɛ taa ka ɲɛsin pétrole ko mɔ Jezani Alison Mondoake a ye Amuru Kolo dagoya ka sanga ni kiri tigilamɔgɔw ka jalakiw talen ye ka bi kan ka sanga ni a ka kiriw baaraw ye minnu bɛ sen na kiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ a si bɛ san 65 bɔɲɔgɔnko la a kun bɛ kiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ni ye jalakiw caman ta mɛn ka bi a kan minnu bɛ a jalaki k'a yira k'a fɔ k'a to minisiriya la yuruguyuruguw kɛwalew o caman kun bɛ kɛ a fɛ wa maaw kun bɛ don a kan ni surafɛnw ye walasa ka hakili bayɛlɛma jango olu ka sɔrɔ ta o ka se ka bonya madama pétrole ko bona kun kan baw jalakiw fanba kɛmɛ k'a yira k'a fɔ Nigeria jamana ni minisiri kɔrɔ min ka baara kun bɛ taa ka ɲɛsin pétrole ko ma a ka kumaw na cɛkɛyɔrɔba minnu ka baaraw bɛ taa ka ɲɛsin kuranko baaraw ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ kuran baara tɛ taa pétrole kɔ o caman de kun bɛ den ka don a kan su dugu tila fɛ ni surafɛnw ye walasa ka se ka hakili yɛlɛma cogo min na ɲiyɔrɔba bɛ se sɔrɔ olu fɛ o jalaki de ta mɛn ka bin a kan nka ka sanga ni a ka kiriw ko ni ye minnu bɛ sen na Jezani Alison Mondoake a ko ni kɛmɛ ka Amuru Kolo dagoya jalaki fɛn fɛn ta mɛn ka ɲɛsin a mɔ ni k'a cɛ ka bɔ a bɛɛ lajɛlen kɔrɔ. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka techniciens ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaa su fɛ an cɛ aw ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.